Musa bisa ka foto ko Musa bita kana ada ka blade da la o se ka kya o se ka kya o bena ro Musa mo ka Musa se kana wallahi Musa parce que mbaro bita dɔrɔn de bɛ se k'i fanga da ne kan sa n bɛ se ka soden kelen sɔrɔ cogo min na se ka kɛ o bayi fili ne mɔgɔ sugu ye ne bɛ taa so ni nin sira ne ɲɛ su dɔrɔn ni sara wale tan Binta terimuso de don a b'a bɛɛ ɲagami ni ye hɛrɛ m'a f'i ye ne bɛ taa so ya mɛn ok kɔfɛ an bɛ kuma ka t'i bila ayi a ka ɲi nɔ ala ka se ɲuman ye o bɛ se ka kɛ cogo di n'i y'a kuma fɔ ko ta a b'a gosi ka bɔ na o bɛ ɲɛ fɛ Binta a kɛra di Fatu Musa mara bɔ ko kɛra Fatu ni ne ka ko bannen de pepe pewu mun kɛra wallahi ni ne ka ko bannen ne ka ko banna I ka cɛ dɔgɔkɛ gulɔ min na drogue tala joint tala kɔlɔkunna min bɛ village la I hakili b'a la ko Musa I ka cɛ mina ka bɔ baarayɔrɔ la sa hali ma dumuni d'a ma k'a ka samara bɔ ko n b'a ka samara jɔsi ko ɲuman a ma se ka dɔ wɛrɛ foyi fɔ ne ɲɛna dɛ ko ale ka musokɔrɔba ye weleli kɛ ko Musa bɛ na yan ale de bɛ se ka Musa ladon ale de bɛ se ka nin kɛ Musa la parce que ni Musa ɲɛ b'ale la ko dɔw bɛ yen Musa tɛ sɔn ale ma den mara mansin o ma k'o ye sa ne t'i yɛrɛ ko ye kana ayi ɲɛnamaya kun y'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kunko la ayi ɲɛnamaya kun y'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kunko la dɛ an ka ɲɛnamaya kun y'o ye dɛ ne yɛrɛ ɲɛna zone bin'i kan k'i ka diɲɛ fɛn bɛɛ bɔsi la I ni samara zone chef bi kana n ka so zone kuntigiba bɛ kana ne ka so a ma jugu n'o ye wa a bɛ so wa a bɛ so an ka taa ne bɛ taa kuma fɛ n'a sɔnna ne ta ma o tɛ a bɛ sɔn a tɛ maa ka kuma mɛn ayi a f'a ɲɛna ten dɔrɔn a f'a ɲɛna k'a ti ɲɛ a bɛ lamɛn o a fɔ dɔrɔn k'a ti ɲɛ ne ma ka nasɔngɔ bɛɛ sɔrɔ bi dɛ ne fama dɔɔni yan bila ayi ne tɛ se k'e bila sa ne ka cɛ dun a bɛ baasi t'a la a bɔra ne fama I n'a dɔn kibaruya jumɛn min a ma juguya n ka muso sera n ma ko Musa ka kan ka na ne kɔni hakili la I n'ale ka ɲɔgɔn faamu yanni Musa ka na sabula e tɛ sokɔnɔ mɔgɔ ye e tɛ mɔgɔ sigilen ye ale de bɛ sigi yan ale de bɛ so kɔnɔ ni Musa nana ka sɔrɔ ale yɛrɛ ma préparer fɛn caman bɛ olu ka kan ka kɛ yanni mɔgɔ ka na so mɔgɔ tɛ ta ka na bila so kɔnɔ ten I b'a fɔ I bɛ ka bagan de ta ka na bila mɔgɔ kan dɛ o kɔni cɛ man ɲi ne kɔni hakili la I k'a to a ka hakili munumunu aw ka ɲɔgɔn faamu yanni wagati dɔɔni cɛ Musa bɛ sɔrɔ ka na o la o de tun ye ne nakun ye Binta a diyara n ye Binta naamu yɔrɔ e ka muso filɛ nin ye ale tɛ mɔgɔ faamuya de Musa kelen de bɛ so Musa ale kelen de bɛ musokɔrɔba kɛrɛfɛ ale de ye mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ka lagare ye maintenant sisan musokɔrɔba kelen don k'a tiɲɛ
Musa bɛ min ka d'a ye a b'o de kɛ so kɔnɔ musoba tɛ se ka foyi bɔ a ta la maintenant n'a gɛrɛla ne na yan sisan min ka d'a ye min man d'a ye ne b'o dɔn ne bɛ se k'a bilasira Musa bɛ so in a tɛ foyi kɛ hali sɛnɛ o min ye baara collectif ye Musa tɛ sɔn ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ la kulonkɛ dɔrɔn manamanako dɔrɔn mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko Musa a da min bila k'a b'a kɛ e mun bɛ se k'a fɔ k'a k'a bila o e yɛrɛ dun tɛ sokɔnɔ mɔgɔ ye ne ka kuma ye min ye ni Musa nana nin wagatinin de la a cɛ man ɲi ka da mun kan e yɛrɛ ma sigi fɔlɔ n'i y'a da ne ma dɛ i ni n ka muso bɛ ɲɔgɔn faamu yanni dɔɔnin cɛ i bɛ wagati dɔɔnin d'a ma a b'a préparer Musa bɛ sɔrɔ ka na. hali n'a kɛra san 3 ou san 4 o fana ka fisa o ka jan sa Fatu o ka jan a to aw bɛ kuma n'aw kumana Musa bɛ sɔrɔ ka na. n terimuso ne ye faamuya koyi ne y'ale yɛrɛ faamuya mais ale de ma ne faamuya ne ma dɔwɛrɛ fɔ a ye o ne ko a k'a to Musa ka na ni Musa nana ne b'a essayer ka Musa don baara dɔ la au moins ne bɛ yan nɔ ne ɲɛ Musa ɲɛ hali ni fa donna Musa la manamanako a tɛ sɔn ka kɛ. ayi e ɲɛ ni Musa ɲɛ kɔni tɛ sabu e tɛ so kɔnɔ sisan o Musa filɛ nin Musa bɛ yɔrɔ min na sisan Musa mago bɛ mɔgɔ yɛrɛ de ka lakɔlɔsili la ni cɛ tɛ du kɔnɔ Musa Ala ni kira a kɔlɔsi man di dɛ a kunkolo ka gɛlɛn dɛ Musa kunkolo ka gɛlɛn o ye gɛlɛya da ye. Fatu mun ne joli de ye Musa ye ne b'a dɔn ne bɛ Musa dɔn ka tɛmɛ ale kan tiɲɛ don tant que Musa bɛ ne kɛrɛfɛ ne b'a dɔn ne bɛ se k'a don a bila sira min kan ne yɛrɛ b'o dɔn mais tant que a tɛ n kɛrɛfɛ a ka gɛlɛn. a bɛ na sa Musa bɛ na o a ye ɲɔgɔn faamu fɔlɔ o de ka gɛlɛn ayi an tɛ se ka ɲɔgɔn faamuya tan koyi e ka muso filɛ nin ye fɛn o fɛn bɛ yen ni e ka muso yɛrɛ tɛ ne faamuya a t'a essayer ka ne faamuya o de ye a ka problème ba ye. Fatu ni den jara mɔgɔ wɛrɛ ka tɛmɛ a fa n'a ba kan a dunko b'a tigi kɔnɔ koyi a dunko b'a tigi kɔnɔ dɛ ba ma se ka den lamɔ ka k'a sago ye e de bɛna se ka den lamɔ ka k'a sago ye a bɛ se k'a lamɔ sa Fatu e k'i jɔ a kan na bayi e k'i jɔ a kan na a ye ɲɔgɔn faamu ni nin wagatinin tɛmɛna Musa bɛ na mais aw de ka ɲɔgɔn faamu o de ka gɛlɛn Musa fɛnɛ tɛ se ka n'i bila so tension kɔnɔ aw yɛrɛ ma bɛn fɔ la ni ale taga na bila yan o ye ka dɔ fara dɔ kan de a ye bɛn a la fɔlɔ. tension tɛ yan dɛ Binta tension foyi tɛ yan ale tɛ k'a essayer ka ne faamuya ne ma dɔwɛrɛ fɔ a ye o n y'a fɔ a ye dɔrɔn a k'a to cɛnin ka na ni cɛnin nana cɛnin n'ale tɛ ɲɔgɔn sira la yɛrɛ. ayi o tɛ se ka kɛ dɛ o bɛ ɲɔgɔn e ka nana bɛ ban ka fini ko n bɛ dumuni tobi k'a d'a ma hali bi ko n'o tɛ ɲɔgɔn sira n'o de don a to yen n bɛ fini ko ta a bɛ na a ka fini ko. mais voilà soden kelen ɲini ne ko n ko soden kelen filɛ jaralakaw fɛ yen taa o soden kelen ɲini k'a ne ko ni Musa nana a bɛ mun de cɛ e ye de. aw ka bɛn a la sa Musa bɛ sɔrɔ ka na Fatu. a bɛ mun de cɛ ye du in kɔnɔ de. aw ka bɛn a la Musa bɛ sɔrɔ ka na. n'a nana ti ɲɛ sira la foyi la a bɛ taa ka baarayɔrɔ la a bɛ na Musa nakun ye bɔgɔ ne ka mara de ani u tɛ ɲɔgɔn sira la foyi de la. n'aw ma ɲɔgɔn faamu kɛ Musa ka nali nin wagati n'a ma ne kun minɛ dɛ a ye ɲɔgɔn faamu fɔlɔ ba in aw ka bɛn fɔlɔ. ne ta mɛ min f'i ye a ko décidé ka bɔ n'i ye musokɔrɔba kelen ka ne wele c'est que musokɔrɔba degunna de n'i ye musokɔrɔba kelen ka ne wele c'est que solution foyi t'a la a ka nali kɔ donc semaine wɛrɛ Musa kɔni bɛ na n'a y'a essayer k'a lafaamuya n'a kɔni y'a faamuya o don n'a m'a faamuya Musa kɔni bɛ na semaine wɛrɛ ne kan di musokɔrɔba ma ka ban solution foyi wɛrɛ t'a la. Binta wula o de kun ye ne na kun ye ne bɛ siran yen. a diyara n ye i ka n ka foli fɔ n terikɛ. a b'a mɛn. Ala ka se ni ɲuman. Amina. ayi Binta i b'a dɔn min yɛrɛ kɛra problème ye n ko ne taatɔ e nɔfɛ kɛ ne de bɛnna ni fili ye fili n'a terimuso pantalon dɔ jalen don o la n'o bi tagama ala tɛ se k'a lamaga. fili n'a mun. fili n'a terimuso fili ye terimuso bɔ min. fili bɔra k'ale bɛ taa charbon feere de la. kun jumɛn. fili bɔra k'ale bɛ taa ne ka charbon. o tellement que Musa ko tun bɛ n kun kan kɛ n yɛrɛ de sera ka fili ta ne ni fili n'a terimuso bɛnna terimuso ni pantalon ni jalen don a la kayi. Fatu dɛ n'i ma nin Musa ko in ni hakili jɛ
ni ma ni Musa ko ni hakili jɛ wallahi I bɛ fini bila ni ma ni ko ni hakili jɛ I bɛ fini bila ni to ye nin kana a to ya kana I b'a kɛ komi wulu de b'i kan kana ala jate I b'a a tigɛ ka fili su la quoi e tɛ se k'o kɛ a Fatu I yɛrɛ lafiya sa I yɛrɛ lafiya mɔgɔ min yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ bannen don ka ban a tɛ foyi ɲɛ dɔrɔgu t'a kɔ a b'o dɔrɔn de la ka kisɛ kunu ni nana sa a fɔ o tɛ bandiw daga wɛrɛ an ka so ye nin to yen n'i sɛgɛnna kɛ I bɛ polisiw wele ka na bulu la u bɛ taa ku datugu o y'a bannen an b'a kɛ o kɛcogo la Amina Fili e bɔra min kana ne ka jaba ta ka n'i sigi o kunna yan komi ne nana sɔrɔ I tɛ yan nɔ ne ko ne b'a tɔ wɔrɔ Fili e ni jɔn kun bɛ kare kɔnɔ I ni terimuso belebeleba min kun bɛ kare kɔnɔ fo pantalon jalen don a la ŋaɲ o ye jɔn ye o ne terimuso de jumɛn o ne terimuso I ka kamalen ni kun fankelen dilen ni fankelen dilen don o fana ye jɔn ye a dɔ b'an kilasi kɔnɔ de ala e masa ka jaba bila a banna wuli fini dun salen den ma ayi tɔnɔ de ko ne ka fini wɛrɛ don e fana ma fini don ta foyi sɔrɔ fo sali ka fini ni gorongoro kasa ye Fili e bɛ ne su de ko wa I bɛ fɛ ka ne faga de k'i sigi ne sigiyɔrɔ la I bɛ mun de kɔ I bɛ jumɛn de kɔ foyi ayi I bɛ fɛn dɔ kɔ sa I bɛ min kɔ a bɛ d'i ma n tɛ foyi kɔ ayi I b'a n'i tɛ ka yaala kun gananiw nɔfɛ I tɛ taa ekɔli la I tɛ kalan kɛ sunguruba sɔɔni b'i tɛgɛ la bɔrɔdeli ɲɛsi b'i ɲɛ na n'o si tɛ yen ni ne ye min kɛ dɔrɔn I b'o ɲɔgɔn kɛ o tɛ Fili o tɛ yan I tilala o bɛɛ la sa n ka sali ni ka fini I y'o ta k'o don yanni n ka ɲɛ tugu ka yɛlɛ Fili yanni n ka ɲɛ tugu ka yɛlɛ o k'a sɔrɔ I ye ɔrɔbu in sara ka bɔ I la san I ka ɲɛ I b'a fɔ k'a m'a mɛn ne bɛ pɔsɔnɛ di nin dennin ma ayi ni yɛrɛ don problème na fɛn bɛ nin ka ka jugu ni pɔsɔni kab'i ka bɔrɔdeli ye yɛlɛ la ka n'i bolo bila n ka jaba la ne ni ala cɛ k'a yɛrɛ kɛ i b'a fɔ k'a ye k'ale de bɛɛ wɔrɔ ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ a ka bɔ a fini k'a ko dɛ ne yɛrɛ kɔnɔ kuma ma bɔ ne kɔnɔ heyi polisiw bɛ taa ni Musa ye n'i sera ka fara ka taa ni Musa ye polisiw o bɛ diya ne o ka nɔgɔn n'a tɔ bɛɛ ye I b'a to a ka dɔrɔgu ta la dɔrɔn nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ sa a bɛ to nin na den jumɛn n'i y'a dɔn n ka solution min sɔrɔ I fɛ o la ni bɔra dɔrɔn ta fɛn foyi tun tɛ na min kun da nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ o ye tiɲɛ dɛ o b'o tigɛ nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ wa n jigi b'i ka nin ko in na dɛ e ma deli ka polisi datugutɔ yan k'a datugu fo k'a juger joona kɛ an nana ne n jigi b'i kan o de la n ye n kun da I ka so kan a ma n kun da kan gansan na kini mɔna san b'a sɔrɔ kini kɔni mɔna yaasa ko bi kɔnɔ ne fɛ nin jabanin yɛrɛ dennin y'i bolo don n ka jaba la fo k'a nege bɔ a nege ma bɔ ne na n ka taa n'i dɛmɛ k'a ko tɔ ɲɛnabɔ a ka polisi la bɛɛ bɛ taa Fili Kuna